waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu matarafalen don Sidi Fila Jabaraniso la sanga ani wagati aw bisimila kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min bɛna walawalali kɛ aw ye bana ani bana natogoyaw la o sira kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ɲɛna togoya min na dɔgɔkun tɛmɛnen na an ko an bɛna segin ka don ni cancer du sein ye kokura aw ka faamuyali kama walasa aw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ cancer du sein kun kan o togoya la hali bi ani professeur Ibrahima Tekete bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ walawalali kɛ an ye cancer du sein a furakɛliw bɛ kɛ kɛcogoya jumɛnw na an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na n'a ko ko sin ka bɔ de b'i la i ka furakɛli bɛ kɛ cogo di jɔsen belebele saba de bɛ furakɛli la sin ka bɔ furakɛli jɔsen fɔlɔ o ye opération de ye jɔsen filanan o ye pikiri ye ka fura k'i la yalasa min bɛ sin ka bɔ ɲa ka lasigiden minnu suuru ka taa i joli kɔnɔna la ani ka t'u cogo i fari fan yɔrɔ wɛrɛw la k'olu kɛlɛ k'olu faga ka bɔ yen ani jɔyɔrɔ sabanan o bɛ arajo bolo arajo min n'a bɛ kɛ ka jenini kɛ o fana jɔyɔrɔ bɛ sin ka bɔ na an b'a daminɛ ni opération ye sin ka bɔ opération a bɛ se ka kɛ ni nasuya belebele fila de nasuya fɔlɔ o ye ka kuru ta ka bɔ i sin na ka kuru yɔrɔnin dɔrɔn bɔ ka bɔ yen ka tila ka i kamankɔrɔla gɛnɛgɛnɛ minnu falenna sin ka bɔ nɔ kan k'olu wagasi k'o bɔ i la opération kɛcogo filanan o ye ka sinbara mumɛ tigɛ ka bɔ yen ani ka kamankɔrɔla wagasi ka gɛnɛgɛnɛw bɔ yen nga nin opération jumɛn bɛ kɛ ni muso la walima a tɛ kɛ ni muso la o dulonnen bɛ kuru bɛ ye wagati min a fanga bɛ cogo min na yalasa an ka se ka opération kɛ ni ka kuru dɔrɔn de bɔ ka bon dɔrɔn tigɛ ka bɔ i sinbara la k'a sɔrɔ sinbara ma tigɛ ka gɛnɛgɛnɛ wagasi ka bɔ i kaman kɔrɔ o ka kan k'a sɔrɔ muso y'a senfa ka se dɔgɔtɔrɔso la joona o bɛ kɛ musow la muso minnu ka kuru hakɛ a ma tɛmɛ tubabukan na an b'a fɔ min ma ko santimɛtiri 2 ani kila a ma tɛmɛ o la n'i y'a jateminɛ o tɛ tɛmɛ nin ɲɔgɔnnin kan a tɛ tɛmɛ nin ɲɔgɔnnin kan nka kuma la surunyana ne bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna la kabini san 1993 san 1993 ka ta o don na ka na se bi ma o bɛ kɛ san 24 ɲɔgɔn de ye ne bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna la ne ma deli ka se ka garisigɛ ka muso ye sin ka bon bɛ muso min na n'ale ka opération bɛ kɛ de ko ka kuru yɔrɔnin dɔrɔn tigɛ ka bɔ yen nɔ a bɛɛ la anw bɛ muso ka sinbara bɛɛ de tigɛ a t'i ko sinbara tigɛ de ka d'an ye koyi sabu anw bara mɔgɔw de tɛ na wagati la waati min na furakɛli bɛ se ka kɛ ni sin furakɛli ka kuru dɔrɔn bɔ k'a sɔrɔ i ma sinbara tigɛ n'u bɛ na an ma i bɛ taa sɔrɔ kuru bɛ ne bolo kuru in bɔ walima a ka bon ka tɛmɛ nin tɛgɛden kelen in kan n'a sera o fɛn fɛn ma a furakɛli cogo tɛ se ka kɛ i n'a fɔ ko ka kuru bɔ ka kamankɔrɔla wagasi ka gɛnɛgɛnɛw bɔ a furakɛli cogo kalan ni dɔnniya bɛ min fɔ ko ka sinbara tigɛ o b'a fɔ k'an bara a b'i ko hadamadenw jan tɛ u yɛrɛ kɔ an dun bɛ mun fɔ an ka sigida la jantɔ n yɛrɛ la o de kɔrɔcogo ka ɲi gɛlɛya juman bɛ o yɔrɔ in na anw bolo anw bara ni musow ye sin kuru y'u la n'a tora ka f'u ye ko bon yɛrɛ i b'a mɛn mɔgɔ caman de da ko dɔgɔtɔrɔw tɛ se nin furakɛli la koyi ko an ka taa farafin furakɛlaw bara o kuma dɔw bɛ taa ka biɲɛ kalaman ta k'a turu a kɔnɔ k'u bɛ bana a baga faga dɔw b'a wusu tuma bɛɛ u b'a da tasuma kun na k'a kalaya bilahi a bɛ komi sinbara dara dibisogo de la dɛ a bɛ mɔ bayi an bɛ musow sɔrɔ wagati dɔ la i bɛ taa sɔrɔ sinbara fan kelen dɔ wonbora ka bɔ a la i b'a barasakolo ye a gɛlɛyara a sera an ka falen nin kuma ninnu a t'i ko n bɛ farafin furakɛli la gosi
la an ka sigida seko n'a dɔnkow bɛ farafin fura ye mago ɲa an bɛɛ ye don dɔ la wa a bɛ mago ɲa an ye tuguni fo ka taa don caman se nka bi gɛlɛya jumɛn de bɛ yen a kalabu mɔgɔ a n'a wari ɲinina o de ka ca ka tɛmɛ a dɔnnibaga kan n'an ma fɛɛrɛ kɛ k'o kalabu mɔgɔ ninnu ɲɔnti ka bɔ kow la tiɲali bɛ den hadamadenw kun sabu caman ka saya bɛ den nin yɔrɔ kɛcogo ninnu na wa a bɛ an ka baarakɛla ɲuman minnu b'an ka wula kɔnɔnaw n'an ka dugubaw kɔnɔ n'u bɛ se ka fɛn caman ɲa an ka musow ye n'an ka cɛw bɛɛ ye hali bi olu fana tɔgɔ de bɛ tiɲa fɛɛrɛ ka kan ka boloda ka nin cogo ninnu faamuya nka bi an ka baara taabolo la dɔnniya bɛ min de fɔ cogo foyi tɛ yen min bɛ se ka sin ka bon furakɛ k'a bɔ i fari la pewu n'a yer'i la tigitigi ko a bɛ yen ni opération ma kɛ i la o tɛ se ka kɛ dɔnniya m'a yira wa farafin fura yɛrɛ fana m'o yira fɔlɔ ni maa sera ka o dɔnniya sɛbɛntiya k'a fɔ ko a bɛ furakɛ k'a ban pewu ka bɔ i la k'a sɔrɔ opération ma kɛ i la o tigi n b'a sɛbɛntiya k'a fɔ duna fantan naani kɔnɔ duna bɛɛ bɛ wuli ka na i sɛgɛrɛ wa duna tɔnba min n'ale bɛ kɛnɛya kow kan n'a bɛ f'o ma ko organisation mondiale de la santé o bɛ prix d'i ma an b'a f'o ma prix nobel o bɛ d'i ma cogo t'a la n'a yer'i la opération b'a la o ye fana n'i kunna ka di dɛ opération bɛ se ka kɛ muso la i nana wagati min na n'i bɛ se ka opérer dɔw bɛ yen n'u bɛ na i bɛ taa sɔrɔ sinbara yɛrɛ jara k'a kɛ kɔkɔsɔ an tɛ se k'olu opération k'olu la o sabu n'i y'a sinbara tigɛ a kala cogo b'i kɔnɔrɔ fili o caman bɛ bila ten de nɛrɛmɛ furakɛli bɛ kɛ k'u bilasira dɔnniyaw sera bi tile la cogoya min na olu man kan ka ye tuguni n'an janbɔ an yɛrɛ kɔ an k'an janto an yɛrɛ kɔ wa i bɛ se k'i janto i yɛrɛ kɔ ko la i bɛ ko min sidɔn o de kama an ka kan ka kunnafoni jɛnsɛn yarasa bɛɛ bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na opération tɛmɛnen kɔ pikiri ka kan ka kɛ i la pikiri bɛ opération ka furakɛli dafa sabu n y'a fɔ aw ye ko kuru in yɛrɛ ni bon don a b'a ka lasigidenw ci ka taa yɔrɔ wɛrɛ pikiri in kɛ kun ye ka o bana ninnu o lasigiden ninnu bɛɛ de nagasi ka bɔ o yɔrɔ ninnu na pikiri in da ka gɛlɛn dɛ n'a fɔra ko k'i ka furakɛli kɛ ni pikiri ye a ɲɛ ma miliyɔn kunkow de don nka mali kɔnɔ gouvernement bɛ cɛsiriba de la san o san ka pikiri ninnu san k'u bila yalasa an ka hadamadenw gɛlɛya min b'an kan a ka nɔgɔya ni bon sin ka bon bana yera minnu na ni i ni pikiri ka kan pikiri in ka kɛ i la k'a sɔrɔ e ma pikiri san n'o tɛ n'a fɔra ko an baramɔgɔw yɛrɛ ka pikiri san n'i ye bontigiw ta 100 o 100 95 tɛ se ka pikiri in san a da ka gɛlɛn i bɛ min sara dɔrɔn o ye lajɛli ni sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ yalasa ka se ka pikiri k'i la sabu pikiri in fanga ka bon wa an b'an da kɛrɛnkɛrɛnma bɔ ka se kunko dɔ ma pikiri kɛyɔrɔ la ni pikiri bɛ kɛ mɔgɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya muso minnu na a b'u sɛgɛn kojugu a fanga ka bon tuma dɔw la pikiri dɔw bɛ kɛ muso dɔw la a b'u kunsigi bɛɛ bin u bɛ kɛ muso kungana ye i n'a fɔ cɛ o ye pikiri ka baara kɛcogo yɛrɛ de ye a pikiri nasuwa caman b'a kɛ ten dɔw t'o k'i la nka caman b'o o fɛn nasuwa dɔw k'i la o waati ninnu na komi sokɔnɔna dɔw la i n'a fɔ muso caman bɛ du minnu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a fɔ k'ale ni muso in bɛ komi a bɛ se ka tɔgɔma a sen kan a ka kan k'a ka guwa dɔw wajibiya kow kɛ i n'a fɔ foroba tobiliw ni sugutagaw o ye fɛnw ye minnu cɛ ka jugu o la bi kelen na anw yɛrɛ bɛ mun de kɔlɔsi an ka dɔgɔtɔrɔso la n'an ye banabagatɔw yɛrɛ lamɛn hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka ɲɔgɔn timinɛ olu minnu y'an ka laada kow la fanbaw ye n'an bɛ se k'a fɔ k'o y'anw ka hadamadenya taabolow ye olu bɛ ka nagasi anw ka sigidaw la a b'i ko
don o don an ka kɛwalew bɛ ka kɛ an b'a fɔla ko an ta an yɛrɛ fɛ jamana si ani jamakulu si tɛ se ka taga ɲɛ n'i b'a fɔ k'i t'i yɛrɛ fɛ ala k'an dɛmɛ an ka kɛ an yɛrɛ fɛ ala kana to an ka fili an yɛrɛ ma ni musow bɛ nin furakɛli nasuwa la a cɛ ka ɲi u ni ladonni ko ɲuman de ka kɛ sokɔnɔnaw la u kana bila baara la min bɛ taa k'u ka bana juguya wala k'u halaki ka taa fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kan ka ladon min ye dumuni taabolo cogo ye yalasa u bɛ farikolo sɔrɔ ka lafiya joona cogoya min na ninnu de cɛ ka ɲi wa furakɛli jɔsen sabanan o ye tuma dɔw la arajo bɛ yen a bɛ kɛ ka jenini kɛ o sen b'a la fana nin de ye sin ka bon furakɛli cogo ye n'a y'a jate minɛ hali ni furakɛla tan k'i kɛnɛya kɔlɔlɔ b'a la kɔni hadamaden si ka laɲini tɛ ko muru ka da i kan k'i fari fan dɔ yɔrɔ dɔ tigɛ k'i ka don furakɛli la min hali n'a b'i kɛnɛya i bɛ lanjaba dɔɔnin fɔlɔ sanni i ka kɛnɛya nin bɛɛ bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ o kama an ka kan k'an sinsin bana kunbɛn kan sin ka bon tɛ ko a bɛ kunbɛn i n'a fɔ an bɛ to ka wolonugu da bon fa a ye cogoya min na n'i ye a ɲɛbila ye i b'a furakɛ a tɛ se k'i minɛ o tɛ sin ka bon t'a la sin ka bon ta bɛ kɛ de ale kunbɛli ye de ka se k'a ye joona k'a sɔrɔ a fitinin don o la opération in bɛ kɛ nɔgɔya la furakɛli kɔlɔlɔ man bon i kan. Akila nini au an ye faamuyali caman sɔrɔ cancer du sein furakɛcogoyaw la a yira la an ka fɔ n'a jalatigɛra ka fɔ ko cancer du sein b'i la foyi tɛ se ka ban ni opération tɛ an dun b'a dɔn opération tɛ taa musaka bɔ kɔ an bɛ se k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma cogo di n'an y'an janto an yɛrɛ la k'an janto an ka kɛnɛyaw la ka kɛnɛyasow matarafa hali bi an bɛ to cancer du sein furakɛcogo sira kan hali bi professeur bɛ walawalali kɛ an ye an k'an jɔ a ka sɔrɔliw na. Mɔmɔli muso y'a kɛ ka kan k'a kɛ a yɛrɛ la cogo min cɛ yɛrɛ fana bɛ mɔmɔli kɛ a yɛrɛ b'a lɔ an ka kɔntan na dilankana konu na sinbara bɛ mɔmɔ cɛ yɛrɛ ka mɔmɔli la tuma dɔw la a bɛ se ka kɛ a ye fɛn dɔ ye ale bolo ma deli ka maga min na a man kan k'o bila ka tɛmɛ ten o ka kan ka kɛ sababu ye dugu jɛ kan aw n'a kan dɔgɔtɔrɔso la k'a fɔ karisa magara nin na kɔkɛ magara nin na su rɔ a ko k'ale ma deli ka maga nin na a y'a lajɛ a k'a ɲɛfɔ ɲɛna a k'a perepere fɔ ɲɛna kojugu don walima kojugu tɛ maa ma ni jigo bɛ tan kɛnɛya taabolo la a bɛ an b'a fɔ o ma ko o jigo de ka ɲi a ka kɛnɛya taabolo la ala ka jigo ɲumanya da an bɛɛ garisɛgɛ la kunbɛli ale tɛ kɛ ni mɔmɔli dɔrɔn ye muso minnu si kɔrɔbayala arajo ka kunbɛli cogo bɛ yen yalasa bon bɛ se ka ye k'a to i n'a fɔ ɲɛɲɛkisɛnin bonya cogo bon bɛ se ka ye wa n'i taara tubabu jamanaw la u ka bon tan o tan 7 bɛ ye nin cogo de la se bɛɛ b'olu ye ka a mana kɛ cogo cogo a furakɛli nasuwa bɛɛ b'olu bolo a bɛ ye nin wagati in de la an minnu se t'an ye furakɛli nasuwa bɛɛ t'an bolo fo ni dɛmɛ ni fɛnw kɛra an ye anw bara n'i bɛ maaw ye o b'a sɔrɔ u ka sin kɔni cogo t'a bolo an ka kan k'an jigo yɛlɛma ka nɔgɔya nati an ka bana kɛcogo la min ni an ka setigiya furakɛli bɛ kun ɲɔgɔn na nin de ye jigo ɲumanya ye nin de ye ka kɛ i yɛrɛ fɛ ye nin de ye ni lakana a sariya taabolo ɲuman ye nin de ye o la arajo an b'a fɔ ale ma ko mammographie dɔw jamana dɔw la a bɛ daminɛ san 45 dɔw ta bɛ daminɛ san 40 sin ka bon fanga ka bon yɔrɔ minnu na dɔw ta bɛ daminɛ san 50 n'a daminɛna i bɛ to ka arajo in kɛ ni arajo in kɛra ka ca ala fɛ san 2 o san 2 arajo in bɛ kɛ siɲɛ 1 ale arajo in bɛ te ka sin ka bon ɲɛ i la k'a sɔrɔ bolo bɛ mɔmɔli kɛ a t'a dɔn ko kuru b'i la bolo bɛ mɔmɔli kɛ a tɛ kuru ye nka arajo b'a fɔ k'aw ka nin yɔrɔnin dɛ nin yɔrɔnin a ye taa nin sɛgɛsɛgɛbani fɛn dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ sin ka bon don an bɛ se ka lajɛli wɛrɛw fara a bolo kan n'a y'a sɛbɛntiya ko sin ka bon don i tɛ furakɛ ni sin tigɛli ye a bɛ kɛ k'a yɔrɔnin dɔrɔn ta ka bɔ a la
ka kamankɔrɔla gɛlɛngɛnɛw bɔ i b'i ka hadamadenya kɛ kɔlɔsili la wa tuma caman o mɔgɔ masina o dɔw de bɛ fara olu si kan banajugu dɔw bɛ si dɔ la a ka ye i la n'a ma a bɛ kɛ komi sababu ɲuman de sabu o mɔgɔ ninnu ka d'a kan nin ɲɛriw la a bɛ fɔ waati o waati e ka na nin dɔgɔtɔrɔso la nin wagati in na an ka lajɛ kɔlɔsili k'i la fɛn dɔ ka na an ta an bolo ma k'a sɔrɔ an ma bɔ a kalama o lajɛli ninnu na fɛn misɛnnin caman de bɛ yen minnu bɛ furakɛ ka bɔ i la min n'a y'a sɔrɔ i tun tɛ ka na dɔgɔtɔrɔso la e b'a fɔ ko nin tɛ fɛn ye sa i bɛ to nin tɛ fɛn ye nin tɛ fɛn na fo don kelen a bɛ kɛ tibabaw ye a bɛ taa nin ye o la banajugu dɔw bɛ ye i la wagati dɔw la sababu ɲuman de don min bɛna dɔ fara i si janya kan o de kama mɔgɔ minnu bɛ to k'a fɔ ne ka taa nin lajɛli in kɛ a ka fɔ ko nin banajugu in bɛ ne la n'o kɛra ne ka diɲɛlatigɛ ma nɔgɔya o ye kunfinya taawale de ye o ye juguya de ye kɛnɛya taabolo la an kan ko o cogo ninnu ɲɔnti ka bɔ an ka sigida la wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la arajo min nin filɛ ka n'a fɔ tan mɔgɔ minnu n'a kɛra i n'a fɔ ko sin ka bonya aw ka du kɔnɔna bana ye a ye muso 2 3 mina aw bara a ye cɛlamɔgɔ mina aw bara a kɛra sisan nɔ a ye muso denmisɛnnin dɔ mina san 25 san 30 min si ma se san 35 ma a y'olu mina nin du nasuwaw kɔnɔ olu ka sin arajo min n'an b'a fɔ a ma mammographie de dépistage o ka kan ka damina kabini si sera san 35 ma dɔrɔn ale arajo in ka kan ka damina o la n tun b'a fɛ ka se nin kuma kumabaw de ma min de ye sin ka bon kisa ye komi an b'a fɔ cogo min baronin de don n ye n da lase fɛn caman ma a bɛ se ka kɛ a ma yɔrɔ dɔ faamuya n'a ma min faamuya a bɛ ɲininkali kɛ an b'o walawala a ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ jama la minnu bɛ se ka misali di yala ka dɔ fara ne ka kunnafoni kan dɔnniya de don don o don tulo bɛ taa kalanso nin kɛnɛ ninnu sigikun ye yalasa an bɛɛ ka somɔgɔ sanba sɔrɔ an bɛɛ ka se ka an yɛrɛ kisi banajugu ma baro sigila ni ɲininkali bɛ minnu fɛ olu bɛ ɲininkali ɲini an bɛ kuma don olu ma ɲininkali bɛ jɔn fɛ yala ɲininkali tɛ mɔgɔ fɛ a bɛ kuma bi dɛ a b'a fɔra ko télévision nana de k'a bɛ maloya ka kuma don o don a bɛ ne ɲininka ko caman ne yɛrɛ fana bɛ maloya koyi ne yɛrɛ fana bɛ maloya ne kelen de b'aw bɛɛ camancɛ la tan nɔ n kɔrɔw bɛ yan n dɔgɔw bɛ yan n denw bɛ yan n musow bɛ yan ne fana bɛ maloya fo n tɛ n da bɛ wɔsi a ma ye nka n bɛ to ka kuma kelen f'aw ye hadamaden ni maloyara ka fɛn dɔ lase hadamaden tɔw ma min b'u kisi kojugu ma i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sayabana n'a ɲɔgɔnnaw a tɛ fɔ o ma ko maloya a bɛ fɔ o ma ko maakuntanya de an balikudamaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ an ka fɛn walanwala ɲɔgɔn ye yalasa an kelen kelen n'a bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ k'a kɛ somɔgɔ sanba ye ka an ka sigida n'an ka du kɔnɔna denw k'olu kisi banajuguw ma a kana maloya ka kuma a ye ɲininkali kɛ. ale bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ani professeur Ibrahima Tekete de bɛ ɲɔgɔn bolo nin kɛra Gabriel Touré la baroni senfɛ min n'a tɛmɛna ani musolakaw ni ɲɔgɔn cɛ baroni bannen kɔfɛ ɲininkali jaabi an donna o kɛnɛ kɔnɔ ale bi an ka ɲɛjɔ sɔrɔliw na a ye ɲininkali kɛ n'a t'a fɛ télévision ka jɔ a kan a bɛ ɲininkali kɛ ne bɛ segin a kan n b'a kuma jaabi sabu caman bɛ yen u b'a fɔ k'olu t'a fɛ u ja ka bɔ télévision na u bɛ maloya kɔfɛ mɔgɔw ɲininkali bɛ jɔn fɛ ahɔn na kabako ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yan télévision a kana na yan tuguni u bannen don ka kuma de ko télévision bɛ yan a dun ka ɲininkali a ka ca ala fɛ o de ye sigida denw ka ɲininkali ye n'a a ma kuma dɔrɔn ko caman bɛ to dibi la sabu ne tɛna se k'a bɛɛ fɔ n kun fɛ ten ne bɛ fɛ k'a dɔn cancer bana ye mɔgɔ b'a sɔrɔ cogo jumɛn ne qu'est-ce qui provoque ça mun de b'a kɛ yɛrɛ ni mɔgɔ b'a sɔrɔ fɛn dɔw de b'a kɛ ni i b'a sɔrɔ wa ou bien c'est un fait naturel n t'a dɔn min bɛ a source quoi ne bɛ fɛ k'a source de dɔn mɔgɔ b'a sɔrɔ cogo min ninnu ye lakalita ɲininaw ye olu ka ɲininkali ninnu sɛbɛnnen don kosɛbɛ a
a bɛ fɛn dɔ bila hakili la bana o bana n'i y'a ɲɔ ɲalen ye na n'i kun bɛ siran ɲɛ kojugu a ka ca Ala fɛ i bɛ taa sɔrɔ o kun dɔnnen de tɛ o la bon bana ninnu n'an b'a fɔ o ma ko cancer minnu kun dɔnnen tɛ o de ka ca ka tɛmɛ minnu kun dɔnnen don kan a y'a kɔlɔsi ni n bɛ baronin kɛ siɲɛ 10 siɲɛ 7 ne bɛ baronin kɛ wolonugu da bon de kan ale ɲɔ ɲalen don nka bi an b'ale kun dɔ tigi an b'a dɔn k'a fɔ ko banakisɛ dɔ de y'ale sababu ye wa o banakisɛ in sɔrɔ cogo fila t'o la ni cɛ ni musoya cɛ o kosɔn an b'a fɔ wolonugu da bon ma ko cɛ ni musoya bana nka bon bana caman de bɛ yen i tɛ se k'i bolo ɲɛsin nin ma k'a fɔ ko a kun yɛrɛ ye nin de ye sin ka bon bɛ don o kadara yɛrɛ de kɔnɔna la nka an bɛ fɛɛrɛ de kɛ n'aw nana an bɛ ɲininkali minnu kɛ k'aw ka kow cogo dɔn o b'an dɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin bana masina hali n'a kun dɔnnen tɛ nka muso minnu bɛ nin cogo la nin fɛn nasɔn in bɛ muso minnu na a ka teli ka nin muso masina in de minɛ o de kama n ye n ka bana baronin daminɛ k'a fɔ a ye ko sin ka bon ka teli ka muso minɛ min n'a y'i baramɔgɔ dɔ minɛ i k'i janto i yɛrɛ la min n'a y'a sɔrɔ e kɛra muso belebeleba ye arajo caman kɛliw fɛnmisɛnninw n ye n da don o de la an b'a fɔ o ma tubabukan na facteur de risque o kɔrɔ ko n'i bɛ nin hokumu kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ e bɛ garisɛgɛ la a bɛ se ka kɛ n m'a fɔ k'i bɛ garisɛgɛ la dɛ n ko a bɛ se ka kɛ i bɛ garisɛgɛ la an b'a fɔ o ma tubabukan na facteur de risque o de b'a a caman na wa dɔw yɛrɛ bɛ yen i tɛ se ka hali o fɔ a dɔw la o de kama furakɛli taabolo la ani dɔnniya ɲinini k'a dɔn k'a sɛgɛsɛgɛ don o don o de bɛ taa la wa o de b'a to banaw furakɛli don o don dɔnniya kura de bɛ sɔrɔla a la don o don dɔnniya kura de bɛ sɔrɔla a la o la dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ fana ka kan k'o dɔnniya ninnu de fara ɲɔgɔn kan yalasa u bɛ furakɛli ɲuman ani kunbɛli ko ɲuman basigi cogo min ka ɲɛsin sigida den minnu jigi b'u kan ala ni u ka kɛnɛya nata fɛ i ka kuma jaabi ye nin de i ka ɲininkali ɲana kosɛbɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ jɔn fɛ dɔgɔtɔrɔmusow bɛ se ka ɲininkali kɛ o b'a tɔ muso tɔ ninnu da bɛ walanwalan dɔɔnin dɔgɔtɔrɔmusow bɛ se ka ɲininkali kɛ dɔgɔtɔrɔ kalandenw fana bɛ se ka ɲininkali kɛ yala sisan cɛ ta bɛ sɔrɔ cogo di cɛ ta bɛ sɔrɔ muso de fɛ wa ubiyɛn cɛ fana ta bɛ sɔrɔ cogo di tan sin ka bon t'a la ne m'a fɔ ko cɛ b'a bila muso la wala muso b'a bila cɛ la o t'ale la a t'i ko komi an ye wolonugu da bon fɔ ko cɛ ni musoya bana don o tɛ sin ka bon t'a cogo ye a y'i sɔrɔ cogo min maa si t'o dɔn fɔlɔ maa si t'o dɔn o dɔnnen tɛ sin ka bon ka faamuyali la ɲininkali wɛrɛ bɛ jɔn fɛ dɔgɔtɔrɔmuso na a ye nin min kɛ tan bi k'a ban ka kuma lamɛnibagaw araba wɛrɛ baronin tɛ kɛ n'a ma kuma bi dɔrɔn baronin tɛ kɛ araba wɛrɛ an sɔgɔma ni balimaw professeur bɔra ka baronin kɛ sisan an ye caman t'a la nka ne b'a fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ baro kɔnɔna la professeur ko ni musow nana si lajɛli la ko olu tɛ se ka sɛbɛntiya nɔgɔnɛni na k'a fɔ ko ni kuru in ye kuru jugu ye wali kuru ɲuman don ko dɔɔnin bɛ tigɛ ka taa sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ microscope b'a fɔ est-ce que a bɛ se ka kɛ fana dɔw bɛ na a nɔ kɛnɛ na a bɛ se ka dɔn k'a fɔ ko nin kuru in tɛ ma se sɛgɛsɛgɛli la bon bana tɛ wa ne b'a fɛ k'o de yɔrɔ dɔn ko perepere latigɛ dɔgɔtɔrɔmuso i ka ɲininkali ɲana kosɛbɛ sabu ko bɛɛ ka kan ka fɔ a ɲɛ bɛrɛ de kan a ka ca ala fɛ dɔgɔtɔrɔ ma n'i lajɛ kuru ninnu kɛcogo fɛ anw yɛrɛ ka sɔn min bɛ bonya k'a fɔ nin kɔni ta ye bon ye nin kɔni ta tɛ bon ye tuma caman
n'an ye kuruw lajɛ n'i y'a ta 100 o 100 a bɛ se ka kɛ 99 n'an y'a fɔ ko nin ye bon ye o ye bon ye n'an ko ko nin tɛ bon ye o tɛ bon ye nka kelen min bɛ to bonbana juguya kama a n'a furakɛli min bɛ kɛ fo opération ka kan ka bɔ a la yala i ka kan ka da i yɛrɛ la ka taa muso dɔ sin opéré kuma tɛ fo tigɛli ka bɔ la k'a sɔrɔ fɛn min b'a fɔ wulibali don nin don walima nin tɛ o ma kɛ yala o dagalen don wa o ma daga dɛ ɔhɔn nin cogo de la hadamaden tɛ bɔgɔ ye wala biriki tɛ i b'a kari ka fɛn dɔ kari ka bɔ a la ka tila ka taa da a la n'i ye fɛn min tigɛ ka bɔ a la dɔrɔn a tigɛra ka bɔ a la hadamaden n'i kun kama a bonya kama a ka hadamadenya bonya kama i man kan k'i tɛgɛ da ka tigɛli kɛ habadan ne a ma sɛbɛntiya ko tigɛli kun yɛrɛ de ye nin ye sabu dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ la don min na i b'i ka diplôme sɔrɔ i bɛ jɔ de k'i tɛgɛ kɔrɔta k'i kali ko n tɛ fɛn foyi bɔ hadamaden farikolo dacogo la i n'a fɔ an ka masa ala y'a dacogo min n'a y'a sɔrɔ wajibi tɛ a ka kɛnɛyara n'a ka nikun sabatili kadara kɔnɔna la ni ma nin kɛ fiɲɛ bɛna don o la o de kama fɛn de n'a bɛna se k'a fɔ ko opération kun bɛ b'o la f'i ka taa a zun yɛrɛ de kɔrɔ k'a fɔ ko tigi tiɲɛ yɛrɛ don nin ka kan ka opérer de o la dɔgɔtɔrɔ ka lajɛli dɔrɔn t'a tɔ i ka mɔgɔ opérer ten cogo la bonko kibaru la a ma daga i ka ɲininkali ale ɲana kosɛbɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ jɔn fɛ muso min bolo b'a kɔrɔ kuma caman b'a la hɔn na e ko don e ko ni e min bɛ lajɛli la nin na ɔhɔn ɲininkali b'e fɛ o ne b'a dɔn kana maloya na i t'a fɔ bɛɛ b'a t'a fɔ a kana maloya an bɛ baro dɔrɔn de la a bɛ komi n'an bɛ so an ka kunnafoni kɛ parce que n'an m'a faamuya yan a bɛ se ka taa lase cogo di. ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ bon in bana a yɛlɛma ka teli mɔgɔ fɛ i b'a fɔ n'i y'a tigi bolola fɛn minɛ k'a dun soit i kɛtɔla k'i occuper a la olu kɛcogoya ninnu n'a sɔrɔ a bɛ yɛlɛma i fɛnɛ fɛ ne bɛ fɛ k'o de dɔn. e m'a ye k'a fɔ ko ne yɛrɛ ka kuma damina ni sisan cɛ e ka nin ɲininkali ɲɔgɔn ɲuman ma k'a la sabu nin ye gɛlɛya dɔ de ye an ka sigida la n'a fɔra ko bana bɛ dɔ la dɔrɔn tuma dɔ la bɛɛ bɛ boli a ɲɛ ko ni n taara ma k'a bɛ fɔ ko bana in bɛ mɔgɔ faga k'i bɛ taa sɔrɔ nin bana in bɛ se ka ne yɛrɛ minɛ a ka d'a la k'a fɔ bon bana ninnu t'o cogo la sin ka bon bɛ muso min na n'a ka di a minɛ i k'a tigi seere i yɛrɛ la k'a sumusumu a tɛ foyi bila i la sin ka bon bana tɛ bana ye ten cogo la k'a bɛ jate mɔgɔ la a bɛ nin karisa la e taara i sigi a kɛrɛfɛ e y'a ladon e n'a ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ e n'a ye baro kɛ ɲɔgɔn fɛ e y'i da a kɛrɛfɛ dilan kelen kan i y'i da a nɔ la i y'i sigi a nɔ la nin si t'a tɔ ko sin ka bon bɛ se ka bɔ mɔgɔ dɔ la ka taa mɔgɔ dɔ la nin bɛɛ dɔnbaliya o de b'a to tuma dɔw la an ka nin banabagatɔ jugu ninnu dɔw bɛ so maa si t'u ladon u bɛ kɛ komi ɲigintɔ fɛnni nin bɛɛ de ta anw ka sigida danbe dɔ ye an ka segin an yɛrɛ ma an ka sigida danbe de an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka hinɛ banabagatɔ la an ka banabagatɔ la dɔn ko ɲuman fo a yɛrɛ k'a dɔn a ko jɔnkala balimaya ka di sinjiya ka di nin de cɛ ka ɲi wa a k'a bila hakili la bana o bana n'a fɔra de ko n'a donna sigida kɔnɔ ko a bɛ tiɲɛni kɛ sigida kɔnɔ o banabagatɔ maa sina tɛ labɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔ k'a bila ka taa so a m'a kɔlɔsi ebola bana tun nalen hali a ka mɔgɔ ni siga kɛra a ma a tɛ taa bila yɔrɔ dɔ la a bɛ fɔ ko aw yɛrɛ tɛ se a ma wa kɛnɛya baarakɛlaw de ye nin sariyaw bɛɛ sigi n'an ye banabagatɔ fɛn fɛn de to yen k'o ka taa so kɛrɛnkɛrɛnnenya ko k'a ladon fana a k'a dɔn ko o kɔrɔ an dalen b'a la k'a fɔ ko a mana taa aw so kɔnɔ yen a tɛ se ka tɔɲɔni kasara lase duden tɔw ma o la a ka hakili sigi bana in tɛ jate o cogo in na
wa akato ka abaramogo ni afora ko ni ko bula na ya family soro akula don ko nyuma ni me anga bara no ya ambulo ko sobe nyiningali were be jonfe ama e ninga nyiningali nyana abe no ya bade do fura keli ke chugula akelen kelena be akana malu aka nyiningali ke ina fo korole awa ke chugoya mina akana ko television nanabi dongoro awdu meto ka korofo ke ko na e baroni ke ko ni baroni manganga dani nyorola dongoro be fo ko muna television tena o television nanabi abana ka kuma akana ke fen fe katla ka ata fe de o chamai ay nyiningali ke mwalimatu ni sera ka nyiningali ke abinyade sabu aka grupu mugaw ye gere grupu gelengelen ya ambara fon chama ne be fo abe fo ka te son fen chama ma ne e na na ijo ka nyiningali ke sisan abe ko chama de noya aba to yere inyo na chama abe dusu nyuman do kono kana dogotoro la sabu ulu do be to sigilete ka bana jugu to la mi me se kana ku uni ka kasara do ka nila nyiningalite o ni nyiningalite mo fe ame bi baroni sonsoro ya baroni ama ke gundoe ka di mashima baroni amba fe kamini bi akalamani aw manata so aw dogoni munumbe akoromso munumbe aba munumbe atenemso munumbe aw ka segi baroni kuma kan uye aw be ke sababu ye ko kunafoni nyuman duma kenya tabulu la aw ye waliya nyuman ke baroni amba nyina fe na tara aka samedini tonche yorola aw ka segi baroni kan sabu muso dobe abedo aw ka parila wa duru wa mugan wa biduru kalo na tara samedini tonche yorola aka pariba tonche do abise ka million fla million sabata ngani ko ni muso yi o muso kelema ko aka keme saba keme nani mboka do Gabriel Touré kono aba fiye ko wallahi ko asetali ne ba fo ko billahi se ko te famiyali baliyade do na tura ka segi baronin kan oluye abeke sababu ye ku jigo yelema kenya tabulu la aw ye wale ya nyumanke baroni amba fe nautara aw ka denkundi yoro na ka konyo ya yoro la aw ka to ka segi baronin kan sabu muso dobe abaka gagnera première qualité sans ka gala super kala kata di tayar ma ko borode kala kamina se fa kungulu wabi duru borode wu o taw bolo sisan na be nala ka denkuni yoro na ka konya yoro la aba tege bo nyogona yala ka tegere nin fo ngani ko kaka keme bo ka do aka sigida dogotoro sula na ma ko sescom aba fiye ko asetali ne kunfinya ka barade na utora ka segin baronin ka ni muso masinai au be ke sababu ye ka jigo yelema sabu al na maso au ka kuma kama amuso abe kele ya nyogona hal ni doniya ye aba fo ko ni muso imbanya na ka kele ne be doni don ayere ya ta zoomi ngoro ne yere be ta labi ala anyini ye nyorola amana ke chugo e ga kuma de kera sababu ye ka blo o koina iye wali ya nyumanke baroni jama grupu kelembe na ube muso ya kuma fo au bolu genka bo au koro o e join au demso ni munu e santan fla santan saba santan nani na ube muso ka kuma fo au afo de ko batara de wuli ga bo ya nintiga kuma la metai ni nye son juguye anka sigidala au kakanka o genka bo au jugula sabu o demseni nunu sam duru nyinanko sam woro nyinanko do tiki ka gwado muso de dum muso nyuma o te muso che nyuma ende muso nyuma e muso minna mona abe muso ya matrafo ko nyuma ndo abe goroboni ya matrafo ko nyuma ndo aba yere ka kene ya sabatili na ka du sabati kene ya sabatili ko nyuma ndo ola na matoka denu na mo ni kuma ka nyuma unyi o te seka ke muso nyuma nyi ola nebe toka korotigeli ke tuma chama de anaba ukaka kerenkerenela demso uye teri maude uye gundo fo nyogonde yala sa jigo ube do nyogona chukomi ama ya anga sigidala folo ni be demso noka uba fo ko abaye jonyi sabu uba don ka fo ko bayin jigo manakala de nyumande do ola anga ke ba nyuma unyi
nga ne be to ka o fo de sisan den wololaw de be nga baw te ala ka to du kono muso be ka ke ba ɲuman ye sabu o be kɛnɛya sabati kosɛbɛ an ka sigida la baroni mana kɛ daminana dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ ko bɛɛ k'i ka telefɔni faga ko mɔgɔ kana wuli ka bɔ i nɔ la ko mɔgɔ kana telefɔni ci ko mɔgɔ kana kuma i sigi ɲɔgɔn fɛ o be kɛ sababu ye ka dɔw dusu kami kami u b'a fɔ ko nin dɔgɔtɔrɔkɛ nin jamanen don n'a nana ka yɔrɔ la yan'a k'an ka furakɛli kɛ a b'a ka sariya gɛlɛnw de boli an kan la o tɛ ni ne be kuma dɔw be telefɔni ci dɔw be kuma sigi ɲɔgɔn fɛ yan dɔw be n'i fereke ne yɛrɛ la camancɛ la yala an be ɲɔgɔn faamuya wa an tɛ ɲɔgɔn faamuya o de kama an be to k'a fɔ k'aw ka telefɔniw faga k'aw kana kuma nka o n'a ta o ta ni n k'o kuma fɔcogo n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ min dusu kami kami an b'a fɔlu ye k'olu ka yafa an ma ala kama sabu dunan kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw la dɔgɔtɔrɔ juguba hɛra fila t'a bolo hali n'a ka dɔnniya man bon hɛra kelen de b'a bolo mɔgɔ mɔgɔ mana wuli k'a sɛgɛrɛ ni kɛnɛya nata ye o tagatɔla o k'aw ko jɔnkala kabini n taara dɔgɔtɔrɔ in bara ne lafiya la an ka laɲini y'o de ye an t'a fɛ aw fɛn fɛn wulila ka na an sɛgɛrɛ yan ni kɛnɛya nata ye aw tagali to la o ka kɛ ni dusukasi dɔrɔn de y'aw bolo an ka laɲini tɛ n'o kɛra mɔgɔ minnu ta ye olu ka yafa ma wa kɔrɔfɔ kɔnɔna la n'an bɛ baronin kɛ an bɛ misali caman di i n'a fɔ kuru ninnu bɛ kɛ cogo min i n'a fɔ si ninnu n'aw y'u da tasumaw la u bɛ bilen cogo min nɛn bɛ b'u la cogo min a bɛ se ka kɛ o ni dɔ tigi o ka bana bɔra walima a n'a baramɔgɔ ka bana bɔra n'o kɛra minnu ta ye an b'a ɲini fɛ u k'a faamuya k'an tɛ mɔgɔ si ka bana ta k'a kɛ misali ye wala k'i ka baramɔgɔ ka bana ta k'a kɛ misali ye kalan ani dɔnniya a b'a wajibiya dɔgɔtɔrɔw kan k'an ka kunnafoni jɛnsɛn an ka sigida la hali bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ kɛnɛya jamukan ni kɛnɛ kan an ka masala bɛ ka boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ cancer du sein kan n'o ye sin bon ye baroni kɔfɛ min tɛmɛna professeur ni musolakaw ni ɲɔgɔn cɛ an ye ɲininkali tengu minnu ye ɲininkali kɛ professeur la u b'u ka hakilinaw fɔ an ɲɛna an ka ɲɛjɔ o sɔrɔliw na wa n ye faamuyali min sɔrɔ a la a ka baro kɛcogoya ɲɛna parce que a bɛ kɛ sababu ye ka dali ɲuman d'an muso n'an denw ma pour que u ka se ka u yɛrɛ protéger ka sɔrɔ a m'u sɔrɔ bon ne bɛ min fɔ n cɛɲɔgɔn ye komi ne kɔni kun t'a ɲɛdɔn bon ne hakili la n ko a fɛnɛ a bɛ yɛlɛma de bon ne kun tɛ fɛn dɔ la bon ne b'a ye a bɛ muso minɛ bon siran fɛ ne fɛnɛ ɲininkali kɛ n ko n'a sɔrɔ n'a fɛnɛ bɛ cɛ sɔrɔ cogoya min na ou bien n'a bɛ cɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ min fɛ donc a k'o fɔ bon malheureusement a y'o fɔ k'o walawala donc tamasere b'a yira muso b'a dɔn a la cogo min na k'a b'a la donc o tamasere kelen de fɛnɛ b'a to cɛ b'a dɔn n'a b'a la donc a ye cɛ ta fɔ cogo min na a ye muso ta fɔ cogo min na n'a b'u la tamasere ye fɛn minnu ni fɛn minnu ye donc n'a bɛ cɛ fɛnɛ na i fɛnɛ k'o kelen lajɛ i yɛrɛ la donc n'a b'i la n'a t'i la comme ça i fɛnɛ ka kan k'o dɔn bon ladilikan min bɛ ne fɛ k'a fɔ cɛ ninnu ye bon komi fɛn min don parti que a bɛ cɛ minɛ a bɛ muso minɛ donc cɛw fɛnɛ tɛ to k'a lajɛ musow b'u ta lajɛ cogo min na k'a dɔn n'a b'u la i n'a fɔ professeur y'a fɔ cogo min na donc cɛw fɛnɛ kan ka to ka jɔ dumɛrɛ na ka to k'o fɛnɛ tamasere kelen lajɛ donc o kɔni ladilikan de bɛ ne fɛ k'a fɔ cɛ et puis cɛw ka se k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la et puis muso ye minnu bolo ani dɔgɔmuso ye minnu bolo ani musokɔrɔba minnu bolo an bɛɛ bɔra muso la donc bɛɛ bɛ se an bɛ se k'an hakili to an muso n'an den n'an baw la ani an dɔgɔninw na ka se k'u protéger cogo min na k'u fɛnɛ bilasira cogo min na pour que n'a b'u la o fɛnɛ ka se k'a dɔn bon baroni bɔra ka fɔ an ɲɛna professeur ye kuma minnu fɔ ne ye mun faamuya la kuma in yɛrɛ fankuruba ye ka musow ladɔnniya k'u lafaamuya banaw la k'a yira u la k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka bana kunbɛn yan'a ka taa yɔrɔ jan ne bɛ bolo baroni nafaba de y'o ye ani aw minnu nana kumakanw ta a ka se ka kɛ dɔgɔtɔrɔw da ye ka kunnafoni jɛnsɛn ka mɔgɔw lafaamuya walasa u ka sɔn ka na u yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ yanni bana ka se k'u so sɔgɔ ne bɛ min sɔrɔ k'a f'u ɲɛna komi n bɔra sisan k'a fɔ cogoya min na ne b'a ɲini mali muso bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ muso bɛɛ u ka sɔn ka to ka u yɛrɛ lajɛ yanni a ka se k'a fɔ ko bana yeli la parce que n'i bɛ n'i yɛrɛ lajɛ kuma bɛɛ a kɛra cancer ta ye o a kɛra musoya la bana fɛn o fɛn o lajɛli kɔnɔna la fɛn caman bɛ se ka ye e yɛrɛ bɛ sigi so fɛn dɔw b'i la i t'a dɔn k'a b'i la yɛrɛ mais dɔgɔtɔrɔso la n'i nana sɛgɛsɛgɛli kɛ la fɛn dɔw bɛ y'i la a bɛ kunbɛn yan'a ka se yɔrɔ jan na
donc cancer ko yɛrɛ ta fanfɛla la surtout ne balimamuso ne b'a ɲini u ka sɔn ka na lajɛli kɛ a kɛra wolonugu ta ye a kɛra sin ta ye yani a ka se bana ka se o yɔrɔ ma aw minnu bɛ kunnafoni di fɛnɛ aw fɛnɛ bɛ se ka kɛ anw da ye ka kunnafoni in jɛnsɛ kosɛbɛ yɔrɔ caman yaasa mɔgɔw k'a faamuya u kana dɔgɔtɔrɔso la ka n'u yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ wagati bɛɛ ko mɛtaw tɛ ko janw tɛ donc ne b'o de ne ka wele kan de y'o ye ka ɲɛsin Mali musow ma. Baroni kɔni na ne caman kɔni faamuya na bana kuntagala taabolo la ana a kɛnɛya a bɛ furakɛ cogoya min na n ye dɔɔni faamuya olu la kosɛbɛ yɛrɛ de a ye ne tun t'olu la parce que ne tun fɛ a banabaatɔ yɛrɛ bolola dumuni yɛrɛ a minɛli k'a dun soit a bɛrɛbɛrɛlitɔ olu bɛɛ bɛ na dɔ lase i yɛrɛ ma la to ne ye question in posé yen nɔ ka faamuyaliba sɔrɔ a la question yɛrɛ jaabi sɔrɔlen yɛrɛ ne ye faamuyaliba yɛrɛ de sɔrɔ a la ne bɛ bɛɛ kɔni fɛngɛ ni bana yera mɔgɔ min na daminɛ na dɔrɔn o ka kɔn ka na i t'a lajɛli daminɛ san'a ka se yɔrɔ jan na parce que bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ joona ne kɔni bɛ min fɔ n tɔw ɲɛna ni mɔgɔ min y'a ka koli tigɛlen soit sin bɛ ka fɛngɛ commencer ka fɛngɛ daminɛ a la dɔrɔn o ka kɔn ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ dɔgɔtɔrɔso la a ka dɔn min b'a la sani bana ka se yɔrɔ jan ma a ka tɛ problème ye ka taa bila i yɛrɛ la. Bon baroni a tagabolo ɲana kosɛbɛ parce que an ye fɛn caman ladɔnniya kɔnɔla la an yɛrɛ kun tɛ minnu dɔn o ni ne b'a ɲini fɛnɛ a y'a kɛ ne ye conclusion caman tirer a la a bɛ sɔrɔ cogoya mun na et puis a bɛ cɛ minɛ a bɛ muso minɛ mais an musow de ta ka ca la kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛw kan donc ne b'a ɲini n balimamuso bɛɛ fɛ an bɛɛ ka to ka dɔgɔtɔrɔso matarafa hali ni fɛn t'i la i bɛ se ka wuli ka na n'i ye nin kibaruya mɛn i jɔn ka wuli ka na n t'a lajɛ a bɛ ne la wa a tɛ ne la wa i yɛrɛ ka kɛ sababu ye an minnu ye baroni lamɛn bi an ka kɛ sababu ye ka tɔw sensibiliser k'a ɲɛf'u ɲɛna a kɔlɔlɔ bɛ kɛ mun ye o ni a bɛ taa laban mun na an bɛɛ ka an si ka souhait to ye donc o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. Hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi masala taabolow la bana kunbɛn o de ka fisa ni bana furakɛ nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen dabɔ kun ye an ka kɛnɛyaw bɛ se ka matarafa cogoya min na sabula ni kɛnɛya tɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ yiriwa tɛ se ka sabati o yɔrɔ kɔfɔli na ni ne bɛ dansigi an ka bi kɛnɛya jamukan na min walawalala professeur Ibrahima Tekete fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna.